kuma ye zulkada tile 13 ijira bakele kɛmɛ naani bi naani tɛɲɛta ma filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan salamu alaikum ni aw ka kunnafoni wagati selen jɛkulu min sigilen do kalafili labɛnw kama an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko EJ olu ni société civile ni parti politique jɛkulu u ye ɲɔgɔn ye kɛ kunungo kalafili nata labɛnw na ɲɛnaminimafɛn bɛ n'a bɛ fɔ a ma cocaïne o kilo 5 bɔyɔngɔ de minɛna Bankumana ale brigade mobile d'intervention o maaw fɛ Senegal jamana kɔnɔna la maa 9 bɔyɔngɔ olu bɔnɛna u ni na wulikajɔ dɔ senfɛ min kɛra Usman Sonko ale yɛrɛ ka nɔfɛmaw ka sabu kɛ a kɔni bilala kaso la san 2 bɔyɔngɔ ayo bismillah kukura aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o sigilen do kalafili labɛnw ma an ka jamana kɔnɔna la ni o ye autorité indépendante de gestion des élections ye a bakuruba fɔla EJ olu ye laɲini dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ka lajɛ kɛ u ni société civile ani parti politique u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kalafili labɛn nataw yɛrɛ kɔnɔna baara ninnu ɲɛmɔgɔya tun bɛ EJ ale ɲɛmɔgɔ bolo Mustafa Cissé a kɛra fɛn min ye CICB la u ka salle min bɛ ni o tɔgɔ dalen do Balamusa Keita la EJ ni parti politique ka ni lajɛ in a kunba ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ parti politique ɲɛmɔgɔw ye labɛn minnu kɛlen do yaasa ka an ka sariya sunba kura ale kalafiliw labɛn min bɛna kɛ juin kalo tile 18 san 2023 EJ maaw ka fɔ la labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen do yaasa ka kalafiliw kɛ o labɛnw bɛɛ sabatilen do ayiwa fɛn o fɛn n'o ye kalata minɛnw ye ayiwa olu sɔrɔla fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye ayiwa sɛbɛn ye min bɛ don kalata kɔnɔna na an ye o bɛɛ sigi sen kan y'a dɔn aw b'a dɔn k'a fɔ ko carte d'électeur minnu tun bɛ fila a tun fɔla ko carte biométrique ko o de bɛ kɛ ka élection kɛ mais u ye ayiwa an ka ayiwa sariya sunba yɛlɛmani u y'a boloda min kɛ ayiwa n'an y'a jateminɛ n'an tun ko k'a fɔ ko an ka to carte biométrique dama bolo an tun tɛna se ka baara kɛ donc u ye laɲini kɛ k'a fɔ an ka sigi carte d'électeur ma o baara kɔnɔna na an ye fɛn kɛ min ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ Bamako kɔnɔna na an ye mɔgɔ sɔrɔ minɛn min bolo min bɛ se ka carte d'électeur million 9 u y'o de kɛ tile 12 an tun bɛnn'o kan mais a y'a kɛ tile 10 kɔnɔna na donc k'a fɔ bi k'a fɔ min kɔni ye labɛn an labɛnnen do fɛn bɛɛ kɔni sigilen do ayiwa yanni kalo tile 18 tɛ an b'a tɔ laban pour que o ma se baara min se ka kɛ ayiwa tile 18 wulada bɛɛ ka se k'a fɔ ko alhamdulilayi baara min tun kalifala EJ la a kɛla ɲɛma parti politique ɲɛmɔgɔw olu nimisi wasara ni lajɛ in ye kosɛbɛ u tilala ka foli ka ɲɛsin EJ ma u ka baara la an ye min bi a bɛ mɔgɔw rassurer baw o ye baara min kɛ o ye baaraba de kɛ ka se ka carte dilan ka 8 millions Maliens bɛ ka carte dilan ka tila ka o ka coordination sigi fan bɛɛ ka tila k'u ka formation daminɛ an ka miiri ne baara taara nin bolo in kan an bɛ se ka espérer que an bɛna élection kuraw sɔrɔ élection min bɛ mɔgɔw ladan bɛɛ ka sɔn a ye pour que an ka gouvernance an ka baara kɛcogo a ka yɛlɛma pour que mɔgɔw ka content a ka mɔgɔw bali ka taa place de présidence la ka taa pouvoir critiquer an nisɔndiyalen don sabula an tun ye nin fɛn in ɲini a mɛnna ko kalafili ka labɛn kulu wɛrɛ fɛ mun tɛ gouvernement ye u y'a baara kɛ an wasara n'u ka baara ye mais baara in kɔnɔna na fɛnɛ kalafili gafe mun bɛna taa di a bɛ kuma fɛn de kan kalafili yɛrɛ bɛ mɔgɔ ka yɛrɛma hɔrɔnya de fɔ an b'a fɔ bamanankan na ko bolodengɔni fanga i bɛ taa fɛn min kɛ i ni Alahu Taala cɛ la n'i b'a dɔn a bɛ nafa mun ɲa donc nin ye koba ye sabula transition ka se ka nin kɛ maa caman kun ma da la ko nin bɛ se ka kɛ dɔw ko k'a bɛ san 2 kɔnɔ dɔw ko k'a bɛ san 3 kɔnɔ donc fɛn min nafa ka bon nin bɛɛ la o ye malien bɛɛ k'a dɔn ko maa 8 millions min bɛna kalafili ko bɛɛ ka papier labɛnnen do i tun bɛ taa kalafili kɛ yɔrɔ kɔrɔ minnu na mairie kɔrɔ minnu na olu bɛ papier di wa EJ yɛrɛ sigira yɔrɔ minnu na baara bɛɛ bɛ sen kan wa min y'an ka golomasiri tabaw ye olu fana ka kalafili bɛ kɛ ka kɔn tɔw ɲɛ mais jaabi bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ donc an nisɔndiyara kosɛbɛ donc an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna mɔgɔ kana to kɔ nin na n'i tora kɔ nin na o kɔrɔ ye i tora kɔ jamanajɔ la mais n'i yera nin kɛnɛ kan o kɔrɔ k'i yera Mali jɔli la
ko kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna don nin kalafili in kɔnɔna la o de ye finitigilakaw olu ka kalafili bɛ kɛ dogo furancɛ kelen yanni kalafiliba yɛrɛ cɛ yaasa olu bɛ se ka taa lakana sabati jamana kɔnɔdenw ye kalafili don. Conseil supérieur de la magistrature u ka session fɔlɔ u baaraw sigira sen kan kuluba a ɲɛmɔgɔya kun bɛ camancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita bolo baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ministre min ka baara ɲɛsinnen don kiriko ni adamadenya hakɛw la tangali ma Mamadu Kasoge ale kun bɛ a kɛnɛ kan Aissata Mayiga bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. An ka camancɛ fanga ma ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko sariya yɛrɛ kɔni kan ka a ka baaraw kɛ jɛlenya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la barisa jamana lahalaya yɛrɛ bɛ dɔn a ka sariya tigɛcogo yɛrɛ de kɔni fɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni kiiri bɛ kɛ a kɛcogo la ko kɔni bɛ ɲɛtaga de sabati jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko wa ko an ka jamana yɛrɛ kurakuraya bi ko a kɔni wajibiyalen don sariya yɛrɛ kɔni ka kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya baaralibagaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka kɛ maa ye maa minnu yɛrɛ kɔni hakili sanuyalen don n'u b'u ka baara kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ sariya ka kɛ ka ɲɛ o ni sariya cakɛdaw yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogoya min na o kɔni bɛ CSM yɛrɛ de kɔni kun kan ni ale ka koɲɔgɔnw bɛnnen don an ka kiiritigɛlaw ka baaraw la sabatiliko ɲuman yɛrɛ kɔni ma o de la an ka camancɛ fanga ma ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko nin sigi in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka sariya cakɛdaw yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ jɔnjɔnw bila an ka sariya cakɛdaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la walasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na an ka camancɛ fanga ma ɲɛma colonel Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ ko san 2 bɔɲɔgɔnko tɛmɛnen ko affectation yɛrɛ kɔni kɛra ko o de kɔni kɔnɔna la ko nomination fana kɛra ni o ɲɛsina magistrat ma 69 bɔɲɔgɔnko de ma san 2021 n'i y'a jateminɛ ko o baaraw kɔni kɛra magistrat hakɛ min yɛrɛ kɔni kan o bɛ t'i jɔ fo 500 bɔɲɔgɔnko de la baaraba caman fana bolodalen don hali sisan nɔ walasa kiiri bɛ se ka kɛ ka ɲɛ anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na ni o dɔ bɛ tali kɛ ka pôle économique et financier kura yɛrɛ kɔni fana bila sen kan tuguni pôle judiciaire ni ale sigilen don bɔlɔlɔ ko waleya jugu yɛrɛ kɔni kɛlɛli ma n'u b'a fɔ ma ko cybercriminalité o fana bɛna sigi sen kan o ni a ɲɔgɔnna waleyaw caman yɛrɛ kɔni bolodalen don kiiri kɛ ko ɲuman kan anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la baaraw kɔni kuncɛtɔla la fɛn min an ka camancɛ fanga ma ɲɛma ye colonel Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ ko mutation dɔ bɛna kɛ magistrats yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la o bɛ taa ɲɛsin fo magistrat ma 250 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ de kɔni ma ni mutation ba in yɛrɛ kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye Mamadu Kasoge ale yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na an ka kiiriko minisiri ko walasa baaraw yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la walasa laɲiniw yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na. Bankumanakaw fɛ yen nɔ brigade mobile d'intervention min bɛ yen nɔ olu ye tigɛda ɲɛnaminimafɛn kan a bɛ fɔ min ma cocaïne o kilo 5 bɔɲɔnko nin baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra mais kalo tile 30 ka dugu jɛ a tile 31 na a kɛra Guinée ale sira la minibus dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min na u ye jateminɛw yɛrɛ kɔni boli o kan fɛn min ye douane maaw olu yɛrɛ kɔni ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ welema bila u ma k'a fɔ ko sɔmi kelen don maa ma nka u yɛrɛ ka jateminɛw yɛrɛ de kɔnɔna la ni mobili kofɔlen kɔnɔ u yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ musolaka dɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ cogoya dɔw la o kama u ye sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni boloda u taara tigɛda ni fɛn kofɔlen kan ni o ye ni ɲɛnaminimafɛn ye dadɔ duguri ye ɲinini dɔw kɛ a koɲɛw la. Fɛɛrɛ yɛrɛ kɛra talata su ka don araba la mai kalo tile 31 san 2023 Mali jamana ni Guinée cɛ la. Sɛgɛsɛgɛli kɛlen ka ɲɛsi bisi dɔ yɛrɛ ma Sibi fanfɛ. Ni yɔrɔ kofɔlen douane ɲɛma n'o ye commandant Mohamed Dukure ye ale y'a yira k'a fɔ ko siga foyi kun tɛ bolifɛn lahalaya kan nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ siga kɛra muso dɔ yɛrɛ la. Muso in yɛrɛ bɔyɔrɔ bɛnna Guinée ma. Porte document dɔ kun bɛ muso in bolo ani saki yɛrɛ dɔ n'a kun bɛ k'o kɔlɔsi a ɲɛma. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ bɔ kɛra cocaïne paquet 10 kan ni kilo 1 bɛ olu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kulikoro douane ɲɛma yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko wale jugukɛlaw ka fɛɛrɛw bɛ ka lakuraya sisan nɔ. Douane sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la tɛgɛ dara mina min kan ani maa min yɛrɛ minɛ la u bɛɛ lajɛlen lasera douane la walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u kan ka lase o kɔfɛ jamana procureur yɛrɛ ma k'a dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ dara cocaïne min kan a jate sanni feere hukumu yɛrɛ kɔnɔna la o bɛ bɛn sefa wari 300 000 ma.
Kile damadɔ kɔfɛ ni wale kelen kɛra Bamako BMI fɛ o bɛnna kilo 5 bɔɲɔgɔnw ma. Douane ɲɛmaaba y'a yira k'a fɔ ko tɛgɛ bɛ ka da cocaïne minnu kan u b'a sinsin a baaraɲɔgɔn ka cɛsiri ni janto la walasa k'u tɛgɛ da minfɛn juguw yɛrɛ kan ani ka dangari yuruguyurugu siraw bɛɛ lajɛlen la. Sɛgɛsɛgɛli ɲɛmaaba n'o ye Amadou Konate ye ale ye nisɔndiyafoli lase minisiri tɔgɔ la n'o ye minisiri ye min ka baara bɛnnen bɛ jate koɲɛw ma k'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo minnu y'u tɛgɛ da nin cocaïne paquet ninnu kan wa a bɛ wele lase u ma halisa janto la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni waati ninnu la n'o ye campagne référendaire yɛrɛ ye. Yasa k'an ka jamana nafasɔrɔ siraw ka olu do ba la fɛn min ye an ka jamana ye u kan ka u janto an ka dugu jukɔrɔ nafolow la kosɛbɛ yasa an bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ jamana ale nafasɔrɔ sira kunkanko la cogoya min na ninnu kumakan ninnu fɔra CNT commission défense et sécurité ale ɲɛmɔgɔ fɛ wa jɛkulu fɛnɛ bɛ ni o ye Korema ye ni o ye jɛkulu min sigilen don Malikura jɔliko kunna ale fɛnɛ ɲɛmɔgɔ don Docteur Fuseni Ouattara ale ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ni an ye ba don an ka dugu jukɔrɔ nafolow la a bɛna na kɛ sababu ye an ni an yɛrɛ ma a tɔnɔ dun bi an denw ani an mɔdenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka a nafa sɔrɔ don n'a nataw la. Korema ɲɛma Dr Fuseni Ouattara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ fanba yɛrɛ ye mun ye o de an ka jamana ka se ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafolow yɛrɛ kɔni nasira fɛ a y'a yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔni tɛgɛ kun bɛ a ka dugu jukɔrɔ fɛnw kan i n'a fɔ misali la sanu ko ni a wariw bɛ taa a ta yɔrɔ yɛrɛ la ko gɛlɛya min bɛ an kan bi ko an tɛ kɛ a kɔnɔna la ko ga ni an y'an cɛsiri n'an kɔni sera ka kow labɛn ko don n'a nataw la an ka jamana yɛrɛ kɔni tɛna ɲɛbɔ arabu jamanaw fɛ i n'a fɔ Qatar ni a ɲɔgɔnnaw yɛrɛ kɔni ko o de la olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ nin baara ninnu yɛrɛ kɔni fɛ hali sisan nɔ Korema ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni dalen don an ka fintigilakaw la nin wagati in na olu minnu yɛrɛ kɔni bɛ fanga la ko barisa k'u kɔni y'a faamuya ko Mali yɛrɛ kɔni ta kan ka kɛ a ka dugu jukɔrɔ fɛnw ni nin wagati in na hali n'o y'a sɔrɔ dugu jukɔrɔ fɛn ninnu nafaw anw yɛrɛ ma a sɔrɔ nka an denw ni an mɔden minnu bɛna don dɔ la a nafa na se olu yɛrɛ kɔni ma u na kɛ jamana kɔnɔ jamana min yɛrɛ kɔni ɲɛbɔlen tɛ arabu jamanaw fɛ fo ka taa se Qatar yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ bibi in na ko ni bɛɛ lajɛlen ɲɛbɔlen don arabu jamanaw fɛ ko u kɔni ma dɔwɛrɛ kɛ olu de kɔni y'u ban maa wɔɔrɔw ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na u ka dugu jukɔrɔ fɛnw yɛrɛ kɔni kɛ u sago ye olu de ye u wasa don u ka dugu jukɔrɔ fɛnw na ka tila ka a tɔnɔ yɛrɛ kɔni kɛ u kun ko nka ko ni anw ta lajɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi barisa an y'an sigi de ka an ka dugu jukɔrɔ nafolow to maa wɔɔrɔw bolo olu ka n'a bɔ k'a kɛ u sago yɛrɛ kɔni ko maa minnu ye anw ka jamana janfa ni kɔni ye sanuko kuma fɔ olu ɲɛna u bɛ n'a fɔ ko sanu labaarali ko o fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni tɛ anw ka jamana bolo ko barisa ko a musakaw ka ca kojugu ko ni dun y'a jateminɛ société minnu bɛna sanu ninnu baarali kɛ anw ka jamana kɔnɔna la k'u kɔni tɛna suya labaara wɛrɛ kɔni kɛ ko ni kasabi hakɛya dɔw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ko fɛn min ye sanu ye ale yɛrɛ kɔni na se ka baara maliyɛnw yɛrɛ kɔni sago la hali sisan nɔ Korema ɲɛma Dr Fuseni Ouattara ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko société dɔ bɛ yen nɔ dugu jukɔrɔ fɛnw bɔli kama k'a tɛna a tɔgɔ fɔ ko ka san 2001 kana se san 2011 yɛrɛ kɔni ma ko olu ye tɔnɔba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ sanuko la n'i y'a jateminɛ a bɛ taa fo $1 wari miliyɔn 411 bɔɲɔgɔnko de la u kɔni ye o sɔrɔ san 10 baara yɛrɛ kɔni kɔfɛ maliyɛnw wulilen tuma min na ko an ka sanu yɛrɛ ka kɛ an ta ye o société kofɔlen a kɔni ye a ka action fanba feere société wɛrɛ ma fo $6 wari yɛrɛ kɔni na kanajɛnw ka sanu bɔ société min n'u ko a ma ko B2 Gold a y'a yira k'a fɔ ko mine 3 belebeleba de bɛ olu bolo diɲɛ selege 4 kɔnɔna la o dɔ bɛ Mali la ani Namibie fo ka taa se Philippines ma wa ni u ka sɔrɔw yɛrɛ kɔni jateminɛ san 2021 kana se san 2022 ma u ka mine mun bɛ anw ka jamana kɔnɔ feko la ale yɛrɛ de kɔni bɛ musakaba ladon ni société kofɔlen yɛrɛ kɔni kun u ka $1 kanajɛn yɛrɛ la o bɛ t'i i jɔ fo $1 bɔɲɔgɔnko de kɔni na o de la a kɔni ka kan maliyɛnw k'u cɛsiri sanu ale yɛrɛ kɔni ka nafa lase an ka jamana de ma o b'an lase farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la. Senegali jamana kɔnɔna na wulikajɔ min kɔni kɛla Senegali kiiritigilamaw kɔni fɛ ka se ka Senegali maa min bɛ ni o ye fanga sinamatɔ ye Ousmane Sonko ka a minɛ ka datugu kaso la ni jamanadenw kɔni bɔla k'u ka nisɔngoya jira a jirala k'a fɔ o de senfɛ sa min ye fanga tigilamaw ye sɔrɔsilakaw ka taa se jamanaden gansanw ko olu kɔni karila ɲɔgɔn na Dakar ani Ziguinchor n'u o ye fɛn min ye Senegali yɛrɛ wɔrɔdugu yanfan kɔni de o de senfɛ fɛn min ye maa 9 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni bɔnɛna o ni kɔni de la o fɛn min ye o ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ
u ka jamana kɔnɔna ko ma u ka ɲɛfɔ cogo la a jirala k'a fɔ kunnafonidilaw kɔni ɲɛma alamisa a ye nin kuma in kɔni sɛbɛntiya o de senfɛ a y'a jira fana k'a fɔ ko tiɲɛ don n'i ye jateminɛ kɛ bi fɛn min ye Dakaru walima Senegali yɛrɛ kɔnɔ bi fɛn min ye bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ bi ko o kɔni sɔrɔli o kɔni kɛla gɛlɛyaba kɔni de maa bɛɛ tɛ se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ ka sababuya kɛ yɛlɛma dɔw don la a ko la a y'a jira fana k'a fɔ ko o kuma fana kɔni ye tiɲɛ ko ka sababuya kɛ Senegali masakɛw a marabaaw ko o kɔni ye hakilila kɔni dɔ ta fɛn min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la maa minnu bɛ yen ni u bɛ ka kunnafoniyaw di min bɛ na ni bawuli kɔni de ye ko o ye o bɔlɔlɔsiraw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni de datugu o de hokumu kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ko alamisa maa caman de bɔla fɛn min ye Senegali fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ o kɛlen kɔ ka mɛn ko Ousmane Sonko ko a kɔni jalakila kiiritigilamaw fɛ ka jira k'a fɔ ko a n'a san fila ka so ko datuguli kɔni kɛ kaso kɔni kɔnɔna na o ni fo ka taa se fana ko jalaki benna a kan ka jira k'a fɔ ko Ousmane Sonko ko a ye maa dɔw kɔni bagabaga k'a fɔ ko a n'a olu bɔnna u ni na ka taa se musolaka dɔ kɔni ma bengani ko la fɛn ye min bɛ fɛn ye tulu kɔni feere ko a ka o kuma kɔni sela o bɛɛ lajɛlen ma yala k'a fɔ ko olu jalaku ani ka taa se fana ko a jalakila fana k'a fɔ ko a ye denmisɛnninw ka se ka o kunna kɔni wuli walima k'o kɔni kunna kɔni tiɲɛ ka bila fɛn ye jamana kɔni de la k'o de la a na nin san hakɛ in kɔni kɛ fɛn ye kaso kɔni kɔnɔna na. Congo RDC jamana marabaaw n'u y'a masakɛw ye ani diɲɛ sirige naani kiiribulonba n'u ye CP maa ɲɛmaa ye n'u ye kan ye a jirala k'a fɔ ko o kɔni ye bɛnkan waleya dɔ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ y'u tɛgɛ bila o gafe kɔni de la yaasa kɛlɛ jugu min bɛ yen min bɛ ka kɛ Congo RDC a kɔrɔyanfan kɔni de fɛ o kɛlɛ o na se ka wulikajɔ kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛn ye a kɔni dasa ni kiirita nasira kɔni ye cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ fɛn ye ni maa fila o y'a jira k'a fɔ n'u ye Karim Kane ka taa se Congo masakɛw kɔni ma o y'a jira k'a fɔ ni bɛnkan min tɛmɛlen filɛ o koro kana kɛ bɛnkan kɔni ye ten k'a bila ten a bɛnkan kana kɛ fɛn ye jamanadenw ti fɛn ye nafa sɔrɔ min kɔni de la o de la o y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ sa min ye bɛnkan ye a ka se ka kɛ sababu ye fɛn ye a laɲini ye min ye Congo kɔrɔyanfan mankan ka se ka da kɔni don a la o de hokumu kɔnɔ k'u kan ka bolo kɔni de di ɲɔgɔn ma kiirita nasira kɔni fɛ ani ka ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan maaw fɛ min tɛ se ka kɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan fɛn ye o fana tɛ ɲɛ fiyewu n'u ye laadala kiiri kɛcogoya ka se ka olu sen don a la diɲɛ sirige naani yɛrɛ bɛ kiiri kɛ cogoya min na olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka taa bala yaasa fɛn ye Congo kɔrɔnfɛyanfan o kɛlɛ fɛn ye fura na se ka sɔrɔ a la cogoya min na o de la fɛn ye CPI maa ɲɛmaa n'u ye Karim Kane ye ale y'a jira k'a fɔ ale kɔni labɛnlen don ka baara kɛ kɛcogo bɛɛ lajɛlen kɔni de la kɛcogo ninnu bɛɛ la fɛn ye n'a sɔrɔ u kɛmɛ ka baara min kɔni dabɔ ni fɛn ye o bɛɛ la sigilen ye k'a fɔ ko a bɛ se ka taa ɲɛ ani o labɛnlen don ka se ka a baaraw kɔni kɛ ko ale fana kɔni labɛnlen don ka o kɔni dɛmɛ a baaraw la. Ethiopie jamana kan fɛn ye adamadenya hakɛ lafasa tɔnba min bɛ farafinna ni o cogolen bɛ o yɔrɔ la ni o b'a wele ko Women Watch a jirala k'a fɔ ko Women Watch o ka kumakanw kɔni kɔnɔna na a y'a jira olu y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Ethiopie yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka dugu min bɛ n'u b'a wele ko Amora a jirala k'a fɔ o kɔnɔna na ko hali n'a sɔrɔ bɛnkan dɔ kɔni kɛla Novembre kalo kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ kɛlɛba min bɛ yen n'u bɛ Tigre ani fɛn ye Ethiopie kɔni ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u ko ka yɔrɔ in kɔni tigɛ ka d'u ma ni wulikajɔ kɔni kɛla Novembre kalo kɔni kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ fɛn ye ka maramafɛnw kɔni bila ko o bɛɛ n'a ta hali sisan Tigreɲɛnw minnu bɛ o yɔrɔ kɔni na n'u ye Amharama mɔgɔw kɔni de a jirala k'a fɔ ko o bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ yaasa ka se ka siya dɔ kɔni latunu o yɔrɔ kɔni de la bɛnkan bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ ko o bɛnkan o ma se ka kɛ sababu ye ka se ka fɛn ye Tigre fɛn ye ka se ka région Amara mɔgɔ n'u ka sɔrɔsi minnu bɛ a yɔrɔ la ka se ka olu kɔni bali ka se ka fɛn ye siya dɔw ka olu kɔni latunu ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fɔla maa min kɔni de fɛ n'o o ye Laetitia Bader kɔni de ale fana ye jɛkulu la jɛkulu min n'u bɛ adamadenya hakɛw ka se ka olu kɔni lafasa kosɛbɛ ni o ye Women Watch maa dɔ kɔni ye. Tunisie jamana kɔnɔna a jirala k'a fɔ alamisa olu ka magistraw kiiritigilama caman olu kɔni bɔla ka se ka o ka nisɔngoya kɔni jira ka bɛn ni fɛn ye alamisa kɔni ye juin kalo tile fɔlɔ san 2023 o de hokumu kɔnɔ fɛn ye ni ɲɔgɔn jɛraba min kɔni kɛla o kɔni fɛ ka kɛɲɛ ni kiiritigilamaw n'u ye magistraw olu yɛrɛ ka jɛkulu n'u b'a wele ko association des magistrats ni dɔw ko AMT olu ka wele ye a jirala k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taala ɲɔgɔn sɔrɔ o ka fɛn ye o bɛ min wele ko palais de la justice n'u y'u ka kiiribulon yɛrɛ
min bi kiruko bɛɛ lajɛlen kɔni jalatigɛ Tunisie u ka faaba kɔnɔ u taara ɲɔgɔn jɛra o yɔrɔ kɔnde la a jirala k'a fɔ maa kun bɛ se ka min de kɔlɔsi u ka kumaw kɔnde la o de ye ko an mɛnna kuma kɔnde la bɛnkan kɛla min ye ani jaabi minnu bɔla ka olu kɔni don bala k'a sɔrɔ fɛn ye a ma kɛ ni ligilanga kɔnde ye fɛn ye ko olu fana ye fanga de ye fanga bi kiiritigilamaw fana na olu fana y'o damana fanga ye ka fɛn ye maaw bɔ o jɔyɔrɔ la k'u kɛ jɔnw kɔnde ye k'u ti jɛni o kɔnde ye a jira fana k'a fɔ kiiri ko walima jugew olu fana kɔni ka bɔ fɛn ye maa dɔ ka fɛn ye kunnafonidiw kɔnɔna na n'a fɔ dɔ ka o nujuru kɔni minɛ ko o ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de la o y'a jira fana k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ ko ni ye juin kalo tile fɔlɔ ko o kɔni kɛla tariku ye walima tariku don min kɔni cɛ ka jugu bi fɛn ye Tunisie kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ Anas Amadi n'u ye AMT ɲɛma ale ka fɔcogo la ko ka sababuya kɛ juin kalo tile fɔlɔ ko o kɔni kɛla don ye bi ni maa y'a kumakan kɔni mɛn Tunisie ko a bɛɛ ye hakili waasi ye ka sababuya kɛ a don ma kɛ don hɛrɛma kɔni de ye don min na ko fɛn ye kiiritigilama 57 min bɛ yen 49 u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔnde wuli ka bɔ o nɔna fɛn ye walima k'u bɔ baara kɔnde la ka sababuya ko k'a sɔrɔ a ma kɛ sariya kan a ma kɛ ni bɛnkan kɔnde ko hali n'a sɔrɔ fɛn ye juin kalo tile fɔlɔ n'a sɔrɔ donba de kun do fɔlɔ fɛn Tunisie ko a bɔla o donbaya la ko k'a sababuya juin kalo tile fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ Tunisie tariku kɔnde la u bɛ min wele ko fête de la victoire u y'u ka sebaya sɔrɔ don min na o y'o don dɔ ye ani ka taa se u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ min kun gbɛnbɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ale segidon ka na Tunisie o bɛɛ na ni o don fana n'o ye Abi Bourguiba ye kɔni ye fo ka taa se u ka sariya sun kura san 1959 o fana dilanla ka bɛn ni o kɔnde ye ko nka bi fɛn ye kiiritigilamaw gwɛnlen ka bɔ fanga kɔnde la fɛn ye ka bɛn ni waati ye ko a y'o tariku bɛɛ lajɛlen kɔnde nɔgɔ o de la ko ka sababuya kɛ fana kiiriw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla k'a ban k'a jira k'a fɔ fɛn ye kiiritigilamaw kan ka bila u ka hakɛ kɔni kɔnɔ ko hali sisan minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kiiriko ma o ban bɛ ka o baaraw de kɔni waliya. ni de kɛra aw garisɛgɛ bi kunnafoniw na k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn teliya ta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw ta yɔrɔ ye ni ala ma basi ye sini an ni Tumani Keyita bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoniya wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah.